24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jɛjɛ Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasetiman bi alamisa ye alamisa bina bɛnnen bɛ natarasan kalo sabanan marisi kalo don bi y'o tile 2 ye ka bɛn 2023 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ sunkoloma kɔnɔ ye bi y'o tile 9 ye jate la san kalo 8 don hijira san 1444 san dɔ dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnnen k'a fɔ kunungo Tɔnbukutu marabolo kɔnɔ na kana gundamu yɔrɔw la wulikɛjɔ kɛbaaw olu wulila dugu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a wele ko Ashiran ka wulikɛjɔ ta ni kana an ka jamana lakanabaaw dagayɔrɔ ka se ka mugujugu dɔw fili o ka kunungo a kɛra so ye an ka jamana lakanabaaw la maa 2 bonya olu ka saralw na ka maa dɔw jɔngi kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ na telimani bolilaw n'olu tun bɛ ka dɔ ka fɔ wulikɛjɔ la dɔgɔ fɔɲɛ in kɔnɔ na a kɛra u ka maa min nɔfɛ n'i y'a sɔrɔ n'u kasara nin na kunungo janajaw kɛra kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ bi sariya sunba faleni ko kuma min n'i y'a sɔrɔ o bɛ sen na dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɔni ye kɛcogo ɲuman ye k'i ka dɔn ko nin kɛcogo ka ɲi dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu t'u yɛrɛ ye nin hakilila ninnu kɔnɔ la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan lasɔn ma balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔda ye k'a fɔ kunungo sɔgɔmada fɛ Tɔnbukutu marabolo kɔnɔ na yɔrɔ bɛ n'i y'a sɔrɔ tali ka Ashiran waleyajugu kɛbaaw février kalo min n'an bɔlen 2 kɔnɔ u bɛna laban waati min na k'u tun ye bataki dɔ bila bataki min n'a tun bɛ yala la bɔlɔlɔ sanfɛla la o bataki in kɔnɔ na Yadi Agali ale ka tɔn olu kɔni de tun ye ka dɔ ka fɔ wulikɛjɔ kɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ maaw ladɔnniya n'o ye Ashiran yɔrɔw ye k'u ka wulikɛjɔ kɛ k'u mabɔ i ka dɔ ka fɔ an ka jamana lakanabaaw dagayɔrɔ la o bataki min n'i y'a sɔrɔ o yera bɔlɔlɔ siraw fɛ maa caman tun y'a yira k'a fɔ ko nin kuma min fɔlen filɛ u fɛ dɔw sɔmina k'a fɔ ko n'u ye nin fɔ a dɔ bɛ dɔ la k'u b'a waleyajugu kɛ dɔw y'a fɔ k'a fɔ ko nin kuma minnu bɛ yen an bɛ don min ko bi ka sanga ni labɛn minnu bɛ yen ko de ye bagabagaw de ye ko foyi tɛna se ka kɛ k'u to o kɔnɔna na u y'a fɔ tile damadɔni bonyanko kɔnɔna na u ye ka dɔn k'a fɔ kunungo ka sori ni ka yɔrɔ in ni ka se ka an ka jamana lakanabaaw dagalen bɛ yɔrɔ min na Ashiran yɔrɔ la ka se k'a bon yɔrɔ in ani Gundamu cɛ o ye kilomɛtiri 45 ye ani Tɔnbukutu yɛrɛ cɛ kilomɛtiri 45 a b'olu ni ɲɔgɔn cɛ de a yirala k'a fɔ ko nin baara min n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra a sen fɛ ko an ka jamana lakanabaaw la Mali sɔrɔsilakaw la maa 2 kasarala nin na ko maa dɔw kulu jɔngina ko maa 3 yɛrɛ ka dɔ k'a fɔ olu ka jɔngida ka jugu maa minnu ye nin kɛ Yadi Agali ale kɛ tɔndenw ye ko kɔni ma dogo maa si kelen na k'a sɔrɔ kɛ u tun y'a fɔ wa bɛɛ lajɛlen kun sigira k'a fɔ ko nin kuma min fɔlen furu fɛ dɔw ka fɔ la k'a bɛ sɔn ka kɛ dɔw kun bɛ ka filɛ kuma ye wa k'a baara bɔlen filɛ ka kɛ ma min n'a kɛra wulikɛjɔ tilala ka kɛ an ka lakanabaaw fɛ yɔrɔ in kɔni ne ka mɔmɔni baaraw sigi sen kan labɛn minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u kan ka k'u fɛ ka se k'o baaraw ni k'olu kologiriya maa caman ka fɔ la ko wulikɛjɔw ka kɛ hali bi ka dɔ fara kɛtaw ka sango jamana in kɔnɔ na an bɛ ka kolosuma min miiri sigidala maa caman bɛ yen ko dɔw yɛrɛ olu siranna dɔw yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ k'olu y'u kɔtɔrɔma bɔ ka ban an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka an ka jamana na yarabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen kunungo an ye kunnafoni sɔrɔ ka yira k'a fɔ jamana lakanabaaw k'u ye wulikɛjɔ dɔw kɛrɛnkɛrɛnnen Masina marabolo kɔnɔ na Kolongo ale komini yɔrɔw la k'u ye munumunu zalo dɔw daminɛ ye sigidalama dɔw ka fɔ la k'e ka dɔn bi na duzalaka minnu b'o yɔrɔ la ko n'olu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka laruli ninnu sigi sen kan k'a dɔ bɛ dɔ la basigi min bɛ yen n'an da b'a kuma na k'o bɛ sabati dɔw ka fɔ la k'u ka munumunu zalo minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u taara yɔrɔw la ka taa k'a fɔ k'u bɛ jadawala tigɛlama u bɛna tɛmɛ n'u kɔni ma sigi k'o kɔfɛ ko jadawala tigɛlama bɛ tila ka wulikɛjɔ kɛ ni kana gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma kuma kɔrɔmara cɛ dɔ wɛrɛ ye an bɛɛ yɛlɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na jamana in basigi lafiya k'a sama ka se Ala k'u hakililaw sabati n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ dugu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u wulila Sogolo ale mara kɔnɔna na kɛrɛn n'i y'a sɔrɔ o ye Suala marabolo ye n'i y'a sɔrɔ o ye Sɛgɛndara ani ka dɔn k'a fɔ Famabugu o dugu 2 n'i y'a sɔrɔ maaw kɔni wula k'a sɔrɔ ka jadawala tigilamaw ka bagabaga ye ka ɲɛsin u ma n'u nana Suala tile 2 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko jadawala tigilama minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kɛra so ye n'i y'a sɔrɔ ni k'u wɔlɔ wuli k'u yɛrɛ dama kɔni k'i ka dɔn ko ɲɔgɔn fɔnbaliyaw e ka dɔn o donna kɔnɔna na dɔw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ bɛnkan kɔnɔna na munna u sɔnna k'a n'a fɔ ko ninnu ka wuli dɔw y'a yira k'a fɔ o min kɛlen filɛ k'a ni kɛli de ka kan u yɛrɛ dama kɔni k'u bɛ ɲɔgɔn sama na kunnafoniw na ko wulikɛjɔ minnu bɛ sen na n'a k'u tora ci k'a dɔ bɛ dɔ la maa ninnu bɛ sɔn ka segin ka t'u sigiyɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn min na ni bɛn ni kelenya ye sigɛ fɔ an ka jamana kɔnɔ na Ala k'o sabati nin yɔrɔ in na ka tila ka segin k'a bɔgɔra dɔn ka fɛn min fɔ an ka fara ɲɔgɔn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in kɔnɔ na an ka sigɛ fɔ an y'a fɔ ka kɔrɔ ni dɛsɛr'i ba sin na i ma muso sin n'i y'a sɔrɔ i b'a min maa dama b'a f'i ye ko an ni ninnu man ka sigi
a caman b'a fɔ k'a sɔrɔ olu sigilen bɛ yɔrɔ min na u sumanen bɛ ye maaw dɔw de bɛ dugu tilen bɛ maa dɔw de bɛ tɛmɛsira foyi tɛ ka taa ye maa dɔw de bɛ olu kɔni yelen bɛ k'olu kɔni to yen datugulen b'olu da la gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen dɔ la ni sigafɔ de kan ka k'o fura ye o sigafɔ ka ɲini an ka jamana ma ɲɛmaw fɛ an ye nin fɔ a ye siɲɛ caman sigafɔ dɔw kɛra minnu ye yɔrɔ caman ni ka basigiw dɔ ye o sigafɔw n'u ka don maa maa bɛ yen n'i y'a sɔrɔ marifa b'o bolo kulu sugu o sugu la o bɛɛ lajɛlen dɔnba dɔ bɛ sɔrɔ u ka fɛɛrɛ kɛ an ye masinata fɔ a ye Elhadji Kɔmani ale bɔra k'o baaraw kɛ a ma dogo maaw la a kɛra lafiya yɔrɔ caman hali bi sa marabolo yɔrɔ dɔw ka taa masina marabolo yɔrɔ dɔw la a ti fɔ ko gɛlɛya ti gɛrɛ nka o sigafɔ ninnu de hali bi o nafa bɛ yɔrɔw nɔfɛ u k'o ɲɔgɔnnaw caya sango bi an bɛ segin basigi minɛ kɔnɔ n'o tɛ a kɛlen bɛ gɛlɛya ye don o don ko dɔ tora la don o don k'a kɛra tan a bɛɛ ye jate faso de fɛ o tuma n'an jɛra k'an sigi ka fɔ a dɔ bɛ dɔ la ɲinifɛn o bɛ kɛ sɔrɔ fɛ ala k'o hakililaw sabati n'an bɔra yen nin hokumu kelen kɔnɔ la Morikɛ Kulubali ni bɛ lajɛlen k'ale ma mufti ka bɔ Dɔgɔfiri nin baara minnu bɛ sen na bi n'u b'a da diinɛ kunna maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛna maaw bɔnɛ u ni na ni ka da diinɛ kunna maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ gɛlɛya kɛ ka ɲɛsin maaw ma k'a fɔ ko diinɛ de y'o fɔ o hakilila minnu bɛ sen na bi mun de kan ka k'a kɔnɔna na Morikɛ Kulubali Umu Danbele ɲininkali k'ale la Morikɛ Kulubali baara ninnu yɛrɛ kun ye jumɛn de ye jalisiw minnu bɛna an ka kɔrɔnfɛla na n'u y'a daminɛ de bɛ kɔrɔn fɛ fo ka na se an ka santiri kɔnɔ tɔgɔ min b'u da kɔnɔ ka na ko o ye silamɛya ye tiɲɛ don u ye tɔgɔ in kɔni ta k'a da fɛn na silamɛya tɔgɔ in n'i ye silamɛya in kɔrɔ jateminɛ i b'a sɔrɔ o tɔgɔ in ka ɲi mais waleya min b'a senkɔrɔ o ye baara langolo ye u bɛ fɛ kɛ an coloniser de ka arabu hakilila don an na ka an ka jamana yɛlɛma k'a kɛ arabu jamana ye u bɛ kɛ cɛ yɛrɛ min tɔgɔ ta k'a bila u ɲɛfɛ n'u bɛ kɛ kɛlɛ kana n'o ye kira ye kama o fatura waati min na silamɛya yɛrɛ danna o kama o fatu waati o fatulen kɔ maa minnu nana sigi o nɔna n'a bɛ fɔ ma ko sahabaw olu yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn to yen fanga ɲini nɔfɛ ani ɲɛmaya ɲini nɔfɛ o waati kɔnɔna na anw ka nin farafin jamana Egypte ni Maroc ni Tunisie ani Algérie ani Mauritanie ninnu bɛɛ tun ye farafin jamanaw de ye kami diɲɛ kunfɔlɔw la sababu min y'u yɛlɛma k'u kɛ arabu jamana ye bi o daminɛna Seydina Umaru ka kalifaya waati Seydina Umaru ka kalifaya waati ale de ye maa 20,000 wuli ka sɔrɔ ka Egypte minɛ a kɛlen ka maa 20,000 wuli ka na a kɛlɛ ɲɛmɔgɔ tɔgɔ de kun ye ko Amru bun Asi donc n'u ye yɔrɔ min minɛ kɛlɛcɛ min sera ka yɔrɔ min minɛ u b'o o kɛlɛ ɲɛmɔgɔ k'o yɔrɔ gouverneur ye donc u nana o nacogo de la tan ka na Egypte minɛ ka Egypte ka arabu jamana ye ka sɔrɔ kɛ arabu sariya wajibi Egypte da la ka sɔrɔ k'o tɔgɔ da ko silamɛya sariya ka Egypte yɛlɛma jagoya bilen k'a kɛ pays islamique ye kama o waati u tora ka yɛrɛkɛ o cogo la ten ka Algériens sɔrɔ o cogo la ka Mauritaniens sɔrɔ o cogo la donc arabu cayara yɔrɔ in de la ten hali bi o ko kelen de b'u kɔnɔ i man ka kɔrɔnfɛla ye wa n'i ye Kidali jateminɛ i b'a ye arabu ninnu ka ca yen bon hali bi laɲini kɔni ye min ye ka fɛɛrɛ kɛ ka an gɛn ka bɔ sigiyɔrɔ in na pewu ka se ka Mali minɛ ko in kun de y'o ye bon i b'a jateminɛ u bɛ ka maa minnu bila a la n'o ye anw ka sigidalamaw ani anw dɔ kɛlɛba ka marifa ta k'an yɛrɛ kɛlɛ u bɛ ka an ka maa minnu su ka bila a la ni kuranɛ tɔgɔ ye ani ni diinɛ tɔgɔ ye olu t'a dɔn fiyewu k'a fɔ ko i bɛna taa laban min na daba ma k'an kisi ni maa ninnu ye se sɔrɔ u ye minnu su ka bila kɛlɛ kɛ u laban k'a bɛɛ lajɛlen janfa bon fɛn ye arabuw ka kɛlɛ de ye colonisateurs de don u bɛ fɛ k'an ka jamana in de coloniser ka an gɛn ka bɔ sigiyɔrɔ in na ka farafinna yɛrɛ si la sa pewu n'o tɛ n ye suraka jamana 5 min ko fɔ an ye nin ye n'o de ye Maroc ni Tunisie ani Algérie ani Mauritanie ani Libye nin bɛɛ kun ye fiman kirikiriw de ye mais mun y'a kɛ arabu jamana ye bi bingani de y'a kɛ arabu jamana ye Umu Danbele ladilikan jumɛn de bɛ e bolo k'a lase minnu bɛ ka taa u ka taasira nɔfɛ bi ladilikan min bɛ n bolo k'a ɲɛsin sera ka minnu nɛgɛ ka marifa d'u ma k'u ka jamana ci ka sɔrɔ k'u nɛgɛ ko n'i sara o kɛlɛ la k'i kɛra Seyidu Su ye n b'a jira aw malidenw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ Seyidu Su in arabuw ka kumaden de don kumaden min kɛra ka mɔgɔw janfa e ka se ka bɔmu siri yɛrɛ la ka t'i yɛrɛ fa k'i kɛra Seyidu Su ye k'a sɔrɔ n'i ye Seyidu Su kɔrɔ jateminɛ Seyidu Su arabukan ni bamanankan de don shahidu ye arabukan ye su ye bamanankan ye bon n'i k'i bɛ Seyidu Su k'i b'o kɔrɔ fɔ an ka bamanankan na i b'a ye olu bɛ k'a bila minɛn min kɔnɔ a tɛ se k'o minɛn fa mɔgɔ o mɔgɔ n'i sara n'i su yɛrɛ ɲɛna a bɛ fɔ o ma ko Seyidu Su Seyidu Su t'a damana su wɛrɛ ye k'i bɛ maa janfa k'a ka taa yɛrɛ fa k'a kɛra Seyidu Su ye hali wulu su ye Seyidu Su ye hali fali su n'a su yɛrɛ k'a fɔ ko nin de ye su dalen ye mɔgɔw y'a su ɲɛna a bɛ fɔ o ma ko Seyidu Su mais kumaden in de kɛra janfa ye ka sɔrɔ kɛ an yɛrɛ bila an yɛrɛ la e ka se ka bɔmu siri yɛrɛ la ka t'i yɛrɛ fa walima ka marifa ta ka taa mɔgɔ dɔ fa k'i yɛrɛ fa ka sɔrɔ ko ma k'e kɛra Seyidu Su ye ne Morikɛ de y'a fɔ Seyidu Su t'a damana su wɛrɛ janfa kumaden de don su o su n'a yera diɲɛ kɔnɔ k'a sɛlen filɛ a bɛ fɔ a ma ko Seyidu Su Mali tɛ dɛ dugukolo mumɛ bɛɛ ni mɔgɔ min ko k'i ma sɔn ma i bɛ fɛ i nɛgɛ ɲɔgɔn sɔrɔ plateau jumɛn na an ka taa débat kɛ Seyidu Su tɛ su wɛrɛ ye dɛ su o su n'a yera ɲɛna k'a fɔ ko mɔgɔ de y'a ye ko nin y'a salen a bɛ fɔ o ma ko Seyidu Su o tuma ladilikan min bɛ n bolo ka ɲɛsin malidenw ma an k'a dɔn k'a fɔ an tɛ ka tubabu kɛlɛ an tɛ ka arabu kɛlɛ an yɛrɛ dama de bɛ kɛ ɲɔgɔn fa su ni tile donc o bɛ kɛ anw ka pɛrɛdema de kan n'i y'an ka jamana jateminɛ sisan n'a fɔra ko armée ye baaraba kɛ bi mɔgɔ caman nisɔn bɛ ja i nisɔndiyara mun kama sisan
k'u ye i ɲɔgɔnna farafin de fa n'a fɔra ko jarisiw ye baaraba kɛ bi ni jarisiw fana nisɔndiyara i b'a ye a nisɔndiya i b'a ye nisɔndiya ɲuman tɛ sabu ka d'a kan u ye farafin de fa n'a fɔra ko donsow fana ye baara kɛ bi n'i nisɔndiyara i bɛna ye a kɛra nisɔndiya fangalima ye sabu ka d'a kan u ye farafin de fa armée ye baara kɛ bi a bɛ taa tubabu fa a bɛ taa arabu fa donsow ye baara kɛ bi u bɛ taa tubabu fa u bɛ taa arabu fa jarisiw ye baaraba kɛ bi u bɛ taa tubabu fa u bɛ taa arabu fa an yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn fa farajɛ ninnu laɲini min b'u bolo ni an ma hakili to an yɛrɛ la o ka laɲini a bɛ sabati sabu ka d'a kan u sera k'an yɛrɛ dama su ka bila ɲɔgɔn na an bɛ ka ɲɔgɔn fa ko diinɛ tɔgɔ ko kuranɛ tɔgɔ ko ala ko ta ko kira ko ta bon ni ala ko tɛ kira ko tɛ o kɛlɛ minnu kɛra o arabu jamanaw kan ye o ye o arabuw kungo ye anw man k'o ta fiyewu k'an bɛn'o cogo ko an ka jamana kan yan ko an bɛ olu ladege n'an ka jamana ye misali la badiri kɛra yan fɛ uhudi kɛra yan fɛ wala o de kɛra olu ka arabu jamana kan ye u y'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ anw kɔni man k'o kalan fiyewu k'an bɛ tila k'o waleya ta ko k'o cogo an ka jamana kan k'an ka jamana ci ni min fɔ malidenw ye an ka hakili sɔrɔ janfa min jutigɛ man kama laɲini tɛ foyi ye ka se ka an ban pewu ka sɔrɔ k'u sigi an ka jamana in kan yan. ni tun ye morikɛ kulibali mufti ka bɔ dogo firi pelukan na an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na an ka dɔn kɛlɛ o kɛlɛ danbi kari fɛn fɛn na o y'anw de ye sabu an ka jamana kɔnɔ maa bɛ sa a bɛ k'an jamanaden ɲɔgɔnw ye ni sigafɔ minnu bɛ don ka se ka nin baara ninnu bolo k'an bɛ dugawu kɛ ala k'o hakilaw sabati n'an bɔra ye telimani bolola min y'a sɔrɔ n'ale kasara nin na tɔgɔ tun ye ko jinbe jara n'a kɛra ko a ni polisiw ka ɲɔgɔn sama dɔ nɔfɛ ale tun bɛ sira ɲɛjugu ka polisiw ko k'u bɛ jɔli min kɛ a na kɛ i ka dɔn ɲɔgɔn fɔnbalama ye o kɔnɔna na ale ko a b'a yɛrɛ ɲini polisikɛ ko y'a ka moto kɔ sama a kɔni de tora ale bɛ ka kɔfilɛ ka taa kɛ ka jagatatigi wɛrɛ talo k'ale yɛrɛ ni to jagatatigi in fana o ni tora janaja kɛra kununko telimani bolola in ale janaja kɛra telimani bololaw ka sɛndiga u maa ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ko sen fɛ min telimani bololaw ka sɛndiga ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ bɛtɛli ka bɛka siribela ale ye kuma min fɔ a ko sen fɛ o filɛ bamagatɔ yɛrɛ k'a tɔgɔ ye ko jime jara u ka du bɛ kalabansi misiri vɛriti yɔrɔ la madrasaso de ɲɛsinnen filɛ o yɛrɛ ka du ma bon janajaw kɔni kɛra arabadonya in na n'o ye marisikalo tile fɔlɔ ye lazara wagati fɔra bila ka so laban na bamagatɔ in tobolila kun do donc accident yɛrɛ fɛnna cogo min donc accident y'a sɔrɔ ale tun bɛ ka bɔ turudarafiriki fan fɛ bon polisiw y'a lajɔ ala y'a kɛ n'u ma bɛn fɛn la ale ko a bɛ turu cɛ ka sigi polisikɛ fana y'a bala ka kɔfilɛ la bon moto fanga polisikɛ b'a boli ale nɔfɛ bon ale fana bɛ ka to moto boli ale bɛ ka kɔfilɛ polisikɛ la bon o de bɛnna ni jagatatigi wɛrɛ bɔtɔ ye turudarafiriki fan fɛ komi ale bɛ déjà ale bɛ sansanteriti la ale de taara ɲɔgɔn sɔrɔ bon sur le champ dɔrɔn k'ale kunkolo kɛ ka bɔrɔnin sɔrɔ bon ka jagatatigi fana galaka kɛ ka bɔrɔnin gosi k'o galaka kari ale kɔni sara a yɔrɔ la ye bon ale jagatatigi yɛrɛ kɔfɛ o fana tagara quoi janajaw kɔni kɛra bi an balimakɛ n'o ye jimi jara ye bon an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ bamagatɔ la ala ka yafa kama a y'an ko kiti min na ala ka ɲaga ta kɔnɔ ala ka kolo fuma ɲɔgɔn kibaruya wɛrɛ ma bi ka siribe a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ jinbe jara ala ka hinɛ a la ni ɲɔgɔnɛw ala k'an kisi ni ɲɔgɔnɛw ma san yɛrɛ ma o ka fisa ni waraminɛ ye ala ka hakili ɲuman d'a ma jamana in k'a basigi n'an bɔra ye kɛnɛkɛrɛnyali dɔ bi n'o baara wɛrɛ bɛ dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔna na o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ dɔgɔ furancɛ kelen bɔɲɔgɔn ka wulikɛjɔ balagelen kɛ dunkojugu ni yurugurugu kɛlɛli baaraw sanko sifinnakaw ka hukumu kɔnɔna na ka se k'o baaraw sigi sen kan an ka jamana kɔnɔna na fɛn yɛrɛ kun ye fɛn jumɛn de ye min y'a kulu ɲɛmaa ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ mariam sanogola ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn an ye kunnafoni dilaw wele ka na hukumu dɔ de kɔnɔ bi n'o ye an ka semaine de la jeunesse de la lutte contre la corruption tako 7nan ye donc san o san an b'a kɛ nin y'a tako 7nan ye donc an bɛ kunnafoni dilaw wele ka na ɲɛfɔli k'u ye an bɛna baara minnu kɛ a semaine kɔnɔna na ka semaine kuturu de don an bɛ baara caman kɛ a kɔnɔna na n'o y'an ka activités ye o dɔ bɛ tali kɛ conférences la o dɔ bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛw la o dɔ bɛ tali kɛ rencontre grɛnw na donc ani kunnafoni di caman an ye aw wele bi walasa ka na ɲɛfɔli k'aw ye aw k'o cari jamana kɔnɔ walasa mɔgɔw k'u an lamɛn a kun de ye an ka fara ɲɔgɔn kan kuma bakurubaya la ɲinan édition bɛ tali kɛ thème min kan an ka fara ɲɔgɔn kan walasa an ka kɛlɛ in la ɲɛnamaya ka ɲa an bɛ fɛ kɛlɛ in an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que an y'a faamu k'a fɔ mɔgɔ kelen tɛ se an bɛɛ bɛnn'a kan k'a man ɲi diinɛmɔgɔw ko k'a man ɲi an ka laadalatigiw ko k'a man ɲi autorités ko k'a man ɲi population ko k'a man ɲi hali bɛ a bɛ ka kɛ donc an y'a jateminɛ sisan kɔni an ka fara ɲɔgɔn kan organisation de la société civile autorités ani hali baarakɛyɔrɔ minnu dayɛlɛla yuruguyurugu kɛlɛli kama an ka kɛlɛ an ka la ɲɛnamaya ni tun ye madame sanogo kɛ u y'a fɔ cogo min na baara min b'u fɛ sen na n'a kun tɛ dɛ ɲɛnamaya ka se k'o lasabati basigi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye wulikɛjɔ minnu bɛra siran an ka jamana kɔnɔ n'o tɛ dɔ dɛ jamana sariya gafe yɛlɛma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kan ka don hukumu kɔnɔna na
kulu dɔw be kɛrɛnna minnu be n'i y'a sɔrɔ olu y'a yira k'a fɔ ko nin baara minnu kɛra fɛn minnu be n'i y'a sɔrɔ olu b'u yɛrɛ ye o kɔnɔna la u da sir'o ma n'o ye COPER ye o ɲɛma Mamadu Fajalan Keyita ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An bɛ COPER de tɔgɔ la. COPER ye kɛnyɛrɛ jɛkulu dɔ ye n'a bɛ fɔ ma ONG COPER Mali. Jɛkulu 15 de faralen ɲɔgɔn kan Mali fantan naani bɛɛ. Kɔrɔn, Tilebi, Kɛɲɛkan, Sahel. An bɛ fa Mali fan bɛɛ fɛ. An bɛ baara kɛ a ka ca ni san caman ye. Donc an nana sɔgɔmada in na ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni radio mɔgɔw ni minnu bɛ sɛbɛnni kɛ ani télé mɔgɔw ye walasa u k'a dɔn an ka fɛla ye min ye jamana taabolo min bɛ yɛlɛmani minnu bɛ sɛbɛn kuraw la walasa jamana Mali kura ka jɔ. An bɛ kuma o kan. An bɛ kuma transition programme kan. An bɛ kuma carte d'électeur kalafili sɛbɛn bɛ sɔrɔ cogo min na n'a bɛ fɔ ma carte d'identité biométrique. Problème b'a la ka taa k'a fɔ i ka données kuraya gɛlɛya min b'i ka carte nina la ka taa o données ka valider walasa i ka se k'a dɔn ni carte bɔra nɔgɔ t'a la nin ye e de ye nin ye e ka données de nin ye e ka tabiyaw de ye. Donc an kumana ninnu de kan. An kumana olu kan an y'a dɔn k'a fɔ san'an na an ye gɛlɛya minnu b'a carte nina ko la an y'a recenser. O gɛlɛyaw an bɛna fanga fara an ka jamana mɔgɔw kan an bɛna fanga fara mairie teriw walasa an ka se k'an sen don a la terrain kan. An ye ONG ye baarakɛlaw de ye an ka se k'an sen don a la walasa mɔgɔw mana wuli k'u bɛ to ka carte nina tabiyaw kuraya u ka se k'a kɛ ka taa u ka baarayɔrɔ la. Donc an ka laɲini o de ye. Parce que gɛlɛyaw b'a la mɔgɔw bɛ ka caya service min bɛ ka kɛ u ma an b'a fɛ service ka caya an b'a fɛ matériel min b'u bolo o ka caya an b'a fɛ Mali fantan bɛɛ ka se ka nɔgɔya Mali ma o ye carte nina ko ye. Filanan yɛrɛmani min bɛ don an ka sariya sɛbɛnw i n'a fɔ constitution yɛrɛ sariyaba hakili la a sariyaba in san 32 de ɲinɛ hakili la anw ka laɲini tɛ k'a fɔ a kan ka yɛlɛma a man ka yɛlɛma an t'o la bilen an bɛ se ka mun kɛ walasa yɛlɛmani min donna la an ka se ka jamana dɛmɛ an ka fasoden ɲumana yɛrɛ la an bɛ se ka mun kɛ walasa a ko ka taa ɲɛ an ka baara o de ye. Donc n'an y'a ta ka fɛsɛfɛsɛ an ye fɛn minnu jateminɛ o ye kunun yɛrɛ kɔrɔ o ye commission min sigira a ye sɛbɛn ta k'olu tilara k'a di président ma. Hakili la o ye avancé ba ye parce que président fana a se ka décret ta k'a bɛ collège convoqué ka taa référendum na n'a sɔrɔ projet de constitution t'a bolo. Projet de constitution dun fo avant projet yɛrɛ b'a tigɛ kɔnɔ fɔlɔ donc an bɛ taa projet la ka taa décret ta la. Donc an tɛ se ka fɔ ko tɛ ka bouger an hakili la o ye avancé de ye. Avancé filanan o ye loi portant découpage territorial. Ani n'i ye Mali ta Mali jamana belebele de ye. Région 8 de tun b'a bolo a taara 19 na o ye sariya sɛbɛn taara ani district clé ani cercle 156 ani commune 819. Hakili la o dɔnnen o de b'a to an ye service kura min sigi sen kan ko ka kalafili lakɔlɔsi ka ko kɛ ka jɛlenya la n'o ye EJ ye o sigira Bamako mais coordination ka sigi région na a bɛ sigi région 19 de la san b'o dɔn an b'a nombre dɔn a bɛ sigi o cercle minnu identifiera a bɛ sigi o de la a bɛ sigi o commune de la. Hakili la n'o kuma kɛ an tɛ se ka dɔn an bɛ jeli sigi olu la. Donc o fana fɛn min ye taaɲɛ dɔ ye processus électoral la. Donc an bɛ ka kuma taaɲɛ o fɛnw de kan olu bɛ ɲɛkɔrɔ an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa o taaɲɛ bɛ yɔrɔ min na kana da yen an ka o taaɲɛ ka taa taaɲɛ wɛrɛ fɛ an ka se ka an ka laɲini sɔrɔ élection na. An balodan k'a fɔ ni tun Mamadu Fajalan ni tun Ali Kaɲɛ fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ min da ka d'an ka jamana na yarabi Ala k'a bila o minɛ kɔnɔ. N'an bɔra yen an balodan k'a fɔ jamana kɔnɔ hali bi nin baara minnu n'i y'a sɔrɔ olu sabatilen don a ka jamana kɔnɔ sariya sunba yɛlɛmani donni baara o min ye kulu min ye n'i y'a sɔrɔ o ye kulu kura kɛrɛnkɛrɛnnen n'u sigilen bɛ k'a fɔ k'u bɛ furancɛla fanga dɛmɛ a ka kɛtaw la k'a yira k'a fɔ bɛ jamana lakanabaaw ka hakilaw kɔ n'i y'a sɔrɔ o kulu n'o ye mouvement Mali kanu ye o maa dɔ ye Sulemani Konate ni bɛ yɛlɛ k'a ma Bakɔrɛ olu hakila ye fɛn jumɛn de ye nin baara in na an ka lamɛn. An ka hakilina ye mun ye a baaraw tagabolo ɲɛna parce que projet de proposé la o kɔfɛ jamanakuntigi ye commission dɔ sugandi olu ka finaliser. Donc olu y'a finaliser donc u ye amendements k'a la u ye dɔw fara a kan u ye dɔw bɔ a la u ye dɔw sɛbɛncogo yɛlɛma. Question min yɛrɛ tun ye question alarmante ye ko in kɔnɔ min ɲɔgɔn sama kun cayara o de tun ye langue nationale ko in ye. Projet final in kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ jamana langue officielle ye. Je pense que o problème résolu la parce que langue bɛɛ bɛ se ka kɛ langue officielle ye. Donc ko langue de travail o ye tubabukan ye. An b'a fɔ n ko a baara kɛcogo ɲɛna. Foyi tɛ se ka kɛ bɛɛ hakilina ye à 100%. Donc an bɛ se ka mun fɔ a ko la o de ye an bɛ dugawu kɛ a ka jamanadenw ani jamana yɛrɛ ka hɛrɛ o ka ye a ko kɔnɔna na bɛnkan minnu sɔrɔla minnu sɛbɛnna kɔnɔna la jamana ka taga ni o siraw ye labatoli ye. Donc don nataw la fɛnɛ i n'a fɔ constitution dɔ de bɛna bɔ yen ka nin bila a nɔ la sariya sunba dɔ de bɛna bɔ yen ka nin bila a nɔ la ni jamanadenw y'a ye kɔfɛ ko yɛlɛma wɛrɛ bɛ se ka don a la o don fana n'a kuma don an bɛ dugawu kɛ Ala ka an ni sababa bɛn. An balodan k'a fɔ ni tun ye mouvement Mali kanu ni tun ye olu ka magabɔ ye Sulemani Bakɔrɛ o kɔfɛ hakila kelen kɔnɔ la min ye mouvement wɛrɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye tɔn dɔw faralen ɲɔgɔn kan ka taa se parti politique tɔn dɔw n'i y'a sɔrɔ u bɛ wele ko février kalo tile 20 wele min kɛra n'o ka kulu in tɔgɔ daw la n'i y'a sɔrɔ kuma latela o Isa Kawujime ye olu ko k'u t'u yɛrɛ hakila i kɔnɔ la hakila min talen filɛ olu b'a filɛ cogo di an ka Isa Kawujime lamɛn. Constitution kuma min bɛ sen ne hakili la constitution ko tɛ o minnu y'a bila sen kan olu de la kɛli man kan
sariya kɔnɔ tɛmɛsiraw de bɛ ko la. Constitution a yira k'a fɔ maa min bɛ se k'ale yɛlɛma o ye jamanakuntigi ye n'o ye président de la république ani député bulon ye. Anw y'a ye laɲini min bɛ ko in na o de ye ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka constitution min n'u b'a fɛ k'a sigi sen kan laɲini de ka charte bɔ yen pour que ka sɔrɔsiw ka fanga ka tɛmɛ n'a ye ka dictature militaire sigi an da la. Démocratie bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka ban parce que a laɲini ye de ka démocratie de bɔgɔti ka bɔ jamana kɔnɔ. Laɲini ye fɛn min o ye jamana ka sabati bɛɛ fanga minɛn de kɔnɔ parce que kuma yɛrɛ ma faamu jamanaden fanba fɛ donc an ka wulikajɔ fanba ye maa o maa ni a bɛ fɔ ma ko o ye sariya lafasabagaw ye minnu ka laɲini fana ye an ka to bɛɛ fanga kɔnɔ ani nafa min bɛ sariya labatoli la ka bɔ sɔrɔsi fanga o kana sinsin an da la o de y'a to an hakili la bi nin ye badabada baara ye ka d'a kan ni mɔgɔ tun bɛ se ka jamana mara ni wajibi fanga ye Musa Tarawele san 23 kɛ fanga la nka laban tora a sariya la n'o ye bɛɛ fanga ye donc o acquis min n'o ye 91 ye o de kan ka bali min ye appel du 20 février pour sauver le Mali an bɛna wulikajɔw kɛ ani maa caman ye ɲɔgɔn ye ka ban hakili la wagati nataw la jamanadenw bɛna dɔn ka fɔ ko min b'u kɔnɔ a tɛ se ka waleya nka an bɛ to sariya kɔnɔ an tɛ diɲɛ n'a ye cogo si la sɔrɔsi fanga ka sabati jamana kɔnɔ. An malɔrɔn k'a fɔ ni tun ye Isa ka o di mun kan ye olu ka kulu tɔgɔ la min bɛ n'i y'a sɔrɔ ye mouvement février kalo tile 20 n'i y'a sɔrɔ wele min tɔgɔ dar'o la an bɛ dugawu kɛ min da ka d'an ka jamana na Ala ka Mali bilo sira kan n'an bɔra ye jamana sariya suma yɛlɛmani na min ye kanw jɔyɔrɔ ye o kuma min b'a la jɛkulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u kun kɛ mɛ k'a jira ka f'olu ka kɛlɛ kun tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ an ka kanko ko fo k'olu ta b'a la o jɛkulu maa dɔw y'a jira k'a fɔ k'olu ka hakilila dɔw bɛ yen tiɲɛ la i ka dɔn k'a fɔ k'o yɔrɔw ɲɛna kɔnɔna na n'a fɔra k'an ka kanw n'i y'a sɔrɔ ko olu kɔni fara ɲɔgɔn k'olu don da la k'o kɛra olu nisɔndiya koba ye Mojata Keita ale y'o jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye kuma min fɔ o filɛ. Anw sewanen kɔni don ka kɛ ni sigikan kura nin a bɔko laban n'o y'a version finale ka kɛ ni o ye ka sabu kɛ anw ka fɔrɔ nin yɛrɛ sigira de avant projet nin bɔlen kɔfɛ an kɛlen k'a lakɔlɔsi k'a fɔ ko laɲini minnu kɛra jamana kɔnɔdenw fɛ assise la ni a kun t'a la recommandation fɛn fɛ n'o recommandation nin fana de dira kantigi président commission mɔgɔ ninnu ma n'o laɲini de kun ye k'an ka fasokanw kunnasigi an ka fasokan ninnu national ninnu k'u bɛɛ officialiser o laɲini de kun don avant projet min bɔra o article 31 kunna o de kun b'o kɛ ma da kɛbaliya fana ma u kun y'a balan dɔ de da min b'a to u tɛ se ka officialiser yɛrɛ fefe ka sabu kɛ français kan de kun tora langue officielle la ani da wɛrɛ min y'u yɛlɛla fɔra de ko walikan wɛrɛ fɛn o fɛn ko mana ka fɔ ja n'o ya état ye a bɛ se k'o ta nka walikan ninnu kun b'an ka kanw bɔ a la anw y'o de fɔ n k'o de tɛ se ka bɛn fefe jamana kɔnɔdenw y'a laɲini kɛ k'an ka kanw officialiser u nana fɔ ko anw ka kanw ko kan bɛɛ bɛ se ka officialiser fo anw ta o sira nin fɛ f'a ka sindila ka créer o de la n'o laɲini kelen de kun b'a la laɲini kelen pe o de kun ye an ka kanw ka officialiser komi a ye laɲini jamana kɔnɔdenw fɛ an kɔni y'a lamaga fɛn fɛn kɛ o bɛɛ kɛra o de ye laɲini ɲini na an kɔni sewara ka sababu kɛ article 31 ni falenna et puis a phrase fɔlɔ n'o y'a kumaya fɔlɔ de o de kɛra ko Mali faso ko an ka fasokanw ye Mali kunnasigikanw ye tiɲɛ yɛrɛ la an wasawasalen de don 100%. Anw kun y'a min fɔ n ko référendum ni fɛn wɛrɛ dɔ bɛ y'a la mɛ anw tɛ k'olu lajɛ anw b'a la n'an t'a la a sirilen don kan an ka laɲini ɲini na kanko nin na komi an ka laɲini sɔrɔla kanko nin na donc référendum kɔni an kɔni an b'a kɔkɔrɔ laɲini sɔrɔla an bɛna fɛn bɛɛ de kɛ ka laɲini sɛnsɛn k'a ma dɛmɛ ka na n'a ye so. An malɔrɔn k'a fɔ ni tun ye Mojata Keita ni tun y'ale kan ye kanko yɛrɛ dɔnba dɔ an ka jamana kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ professeur Salifu Berté nin baara minnu kɛlen filɛ ale hakili ye mun y'a la an ka lamɛn. Jamana sariya sunba kura bɛna Mali kanw bɛɛ kɛ kan yamaruyalen ye tubabukan n'o ye faransikan ye o bɛ kɛ baarakɛkan ye danfara jumɛn bɛ o la fɔlɔ kabini yɛrɛ tan 1960 san faransikan dɔrɔn de ye yamaruyalen kun don Mali kɔnɔ k'o kɛ jamana baarakɛkan ye n'i ye o san 63 ta i b'a ye ko halisa maliden 100 o 100 25 tɛ se ka hakilina jɔlen di faransikan na bawo faransikan tɛ malidenw fakan ye malidenw minnu bɛ ma kalan wali minnu ma kalan matarafa ekɔli la o si tɛ faransikan mɛn an bɛ yɔrɔ min na i ko bi o maliden ka dɔgɔn min tɛ fasokan 2 walima 3 mɛn faransikan tɛ maliden si fakan ye faransikan fɔli nafa man bon malidenw kan caman t'a mɛn wa minnu b'a mɛn o caman y'a kɛ u ka fanga bolisira ye maliden ɲɔgɔn tɔw kan jamana kanw yamaruyali bɛna ko caman nɔgɔya Mali kɔnɔ an bɛna ye ko dɔɔninkɛla tɛ tubabukan fɔlaw dɔrɔn ye misali la dɔɔnin kitabu
minnu bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko manuscrit de Tombouctou olu sɛbɛnni don an ka kanw na i n'a fɔ kɔrɔbɔrɔkan filakan mandenkan sɔninke n'o ye marakakan ye kitabu ninnu sɛbɛnna sɛbɛnbagaw ye arabu sigini de ta k'u hakilina sɛbɛn u yɛrɛ ka kanw na i n'a fɔ an bɛ malikanw sɛbɛn ni faransi sɛbɛn sigini ye cogo min na ni dɔw k'a ma ko latin sigini walima dɔw bɛ kanw sɛbɛn sisan ni n ko sigini ye sigini o tɛ kan ye o sigini tɛ kan ye kan bɛ sɛbɛn ni siginidenw ye ka sigini yɛrɛ tɛ kan ye faransɛkan kɛra baarakɛ kan ye o kɔrɔ ye mun ye ko mali la mali ni kɔkan jamana wɛrɛw cɛla baarakɛ kanw de don nka a kelen tɛ kɛ wajibi ye jamanadenw ma mali kɔnɔ bilen n'i ko kow taara ɲɛfɛ kan wɛrɛw bɛ minnu fɔbagaw ka ca ni faransikan ye i n'a fɔ anglais espagnol chinois arabu o y'a tun ye swahili kɛ farafinna kan degeta fɔlɔ de ye ni o sariya tun timɛra a ɲɛma bi o kan tun bɛ kɛ farafinna jamanaw denw bɛɛ ka bɛnjɛ kan fɔlɔ de an balona k'a fɔ professeur Salifou ni tuyali kan ye Berthe a fɔra cogo min na tiɲɛ don jamana kanw k'u donna dala nka baarakɛ kan in kɔni k'u kɛ nazarakan ye o b'a jira k'a fɔ k'an ma taa ka bɔ an nɔ na k'o sɔrɔ kɛ n'a fɔra ko baara bɛɛ de bɛ kɛ n'i y'a mɛn jamana ko baara de don fɛn fɛn min kan fɛ bi ninnu ka ɲi ninnu man ɲi walima nin taabolo in ka ɲi nin taabolo in ka ɲi a bɛɛ lajɛlen baara de n'o kɛ kan taara k'o kɛ tubabukan ye o kɔrɔ ye kɔnso lama taama fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma kuma caman bɛ an ka jamana kɔnɔna na u b'a cɛɲɛni f'i ye e yɛrɛ b'a ye a mɛn cogo la n'i y'i sigi i b'i yɛrɛ ɲininka yalima nin kuma bɛ kɛ fɔ ne bɛ kɔrɔ min yala n'a kɔrɔ ye min ye olu ye kelen ye wa n'a fɔra ko jamana furubaja o baaraw kɛ kan k'o ye nazarakan ye olu de tun bɛ kɛ kɔrɔ dɔ yɛrɛ cɛ mankanw cayara an ka kanw don da la an ka kanw don da la wa a y'u fara ka ye nka ale de kɔni bɛ ɲɛfɛ kuma yɛrɛ bɛɛ ye nin de ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ banki baarakɛla olu ye fara ɲɔgɔn kɛ u bɛ se ka baara kura dɔw sigi sen kan sanko bi baara wɛrɛ ka se ka nɔgɔya a kɛbagaw n'u ka kiliyanw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra fara ɲɔgɔn ni k'o ɲɛfɔ o kunnafonidi ɲɛmaya tuma min bolo Isaïe Keita don u bɛna baara kura minnu sigi sen kan ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Bɔra ka baara minnu kɛ bi a bɛ boli bankiw ni u ka kiliyanw ka relation de kan an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ tuma caman na kiliyanw ni bankiw ka baara jiginna jigi wɛrɛ t'u ye ni problème y'u sɔrɔ kɔ kan distributeur la n'u bɛ fɛ ka sanniw kɛ suguw la yɔrɔ wɛrɛ u tɛ mɔgɔ sɔrɔ ni min bɛ kuma donc APBF min ye association ye ka association min bɛ bankiw bɛɛ regrouper association des banques u ye hakilila sɔrɔ ka centre dɔ bila en place centre min bɛ se ka sɔrɔ wagati bɛɛ ka daminɛ 8 heures la sɔgɔma ka se fo su minuit ma a bɛ daminɛ tɛnɛndon fo ka taa se kari ma donc u y'o centre bila en place walasa ni client mako jɔra banque la wagati o wagati u ka weleli kɛ u ma banque bɔ ɲɔgɔn na u bɛɛ ka client bɛ se ka nin numéro wele fɔlɔ la an bɛ min dɔn i bɛ banque min na i b'o de wele o de b'i ka kungo ɲɛnabɔ mais sisan Vivicol min ye centre d'appel ye olu ka baara ye ka banque bɛɛ ka appeliw kunbɛn client bɛɛ fɛn fɛn mana weleli kɛ u b'u laminɛ ani u b'a u jilaja walasa ka client ka problème résolu ni o ma se k'a ɲɛnabɔ u b'a bila ka taa u ka banque la ni banque tilala ɲɛnabɔli la banque bɛ sigi olu ma olu bɛ sɔrɔ ka sigi client ma kungo kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la o ye k'a fɔ an bɛ fɛn fɛn kɛ o bɛ concerner monétique de kan fɛn fɛn ye carte utilisation ye carte magnétique utilisation nka i b'a dɔn ni client ɲɛ gannen don a bɛ lamɛnbaga sɔrɔ yɔrɔ min na a b'a ɲɛsin donc an y'a ɲini Vivicol mɔgɔw fana fɛ ni client min jɔrɔlen sera u ma kungo la min tɛ carte ko ye u kana dimi u ka cogoya ɲini ka client ɲɛsin a ka banque ma pour que banque ka se k'a ka problème ta en charge nɛgɛjuru sira fila bɛ yen fɔlɔ o ye numéro surun ye 36 068 filanan o ye numéro jan ye 20 70 57 50 o numéro jan ye o de bɛ se ka sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nka numéro surun in o bɛ marché Mali dɔrɔn de kɔnɔ Mali téléphone dɔrɔn de bɛ o sɔrɔ n'i bɔra Mali kɔ kan dɔrɔn i tɛ se ka numéro surun sɔrɔ. an balodan k'a fɔ nin tun ye Isaïe Keita ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ɲinifɛn ala k'o kɛ sɔrɔ fɛn n'an bɔra ye kunnafonidilaw kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɔn k'a fɔ olu tɔgɔla lakɔliso b'an ka jamana kɔnɔ na a baara
sango magata ye jɔnjɔn dɔw de be n'i y'a sɔrɔ kalan kɔnɔna na fiko de sɔrɔ ne dun m'o sɔrɔ sango i ka se ka kalan yɛrɛ jɔnjɔn dɔw sɔrɔ k'e ka dɔw baara kɛ waati olu fɛ ani minnu bɛ kunnafoni baara yɛrɛ n'u jonnen don a la ka ban u kɛcogo u kɛ waatiw tɛ kɛ kelen o kama u ye formation n'o ye lakɔgɔli baara dɔ ye k'olu sigi sen kan o baara min bɛ ka kɛ min ye kalanso yɛrɛ ɲɛmaa ye n'i y'a sɔrɔ talen kɛ Abdulwahab Mayiga la baara in kun ye fɛn jumɛn de ye ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Minnu bɛ tila baki la olu dɔrɔn de bɛ se ka na an ka formation kɛ bon professionnels fana bɛ na mais cours bɛ di sɔgɔmada de fɛ a ka gɛlɛn minnu bɛ baara kɛ olu ka se ka na formation suivi kɛ an ni kunnafonidinaw yɛrɛ ka ɲɔgɔn yew la o y'a yira k'a fɔ a ka kan an ka ɲini ka formation dɔ fana bila sen kan mun bɛ olu de concerner directement surtout minnu bɛ baara kɛ kunnafoni di yɔrɔw la i bɛ t'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen mun bɛ baara dɔn mun b'a ka baara kɛ a ɲɛma i bɛ t'a sɔrɔ gafe t'a bolo ou bien diplôme t'a bolo hali n'a fɔra ko concours ka kɛ a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka taa formation dɔ kɛ a tɛ se ka recruter yɔrɔ si tuma dɔ la yɛrɛ i b'a sɔrɔ a bɛ se ka baara la ka tɛmɛ mɔgɔ caman kan mais o tɛ barika don a ka baara la parce que u b'a fɔ ko non ko gafe t'a bolo ko diplôme t'a bolo donc an ko non an man kana ɲinɛ k'a fɔ ko école yɛrɛ journaliste minnu bɛ baara kɛ Mali la minnu bɛ privé la minnu bɛ presse écriture la olu yɛrɛ de y'a ɲini faso fɛ depuis kumajan pour que an ka se ka école dɔ sɔrɔ Mali la mun bɛ kunnafonidilaw former donc bi na ni école bɛ ka fonctionner ka sɔrɔ olu tɛ ka former problème de don o de kama an ko k'an bɛ formation dɔ fana dayɛlɛ licence kunda mun na olu bɛ se ka na formation in kɛ parce que u bɛ se ka na expert de welela bi u kana na réfléchir avant que an ka se ka na appliquer donc o de kosɔn an ko ko bi an bɛ formation saba in an b'o de sinsin ni atelier in kɔnɔna la pour que u ka se ka dayɛlɛ don n'a nataw la. Ni tun ye Abdulwahab Mayiga ni tun y'ale ka ɲɛ ye u y'a fɔ cogo min na tiɲɛ don sɛbɛn kɔni o de kɛlen bɛ sababu ye bi n'i y'a sɔrɔ o t'i bolo e yamaruyalen yɔrɔ dɔw la o bɛ gɛlɛya k'a sɔrɔ baara kɔni maa caman bɛ olu lakɔgɔlen b'a la minnu y'a faamuya ɲɛdɔnbaw yɛrɛ ye nka sɛbɛnko kama u ka dɛsɛ ka taa yɔrɔ caman ka se ka fɛɛrɛ kɛ olu bɛ se ka sɛbɛn sɔrɔ cogo min na jamana yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna na k'u yamaruya an bɛ dugawu kɛ ala ka na tila ni ninnu yakubaya n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Samake mun b'e bolo bi. an karamɔgɔ an bɛ taa Europe gun kan Europe jamana min bɛ wele ko Grec an b'a dɔn k'a fɔ kasaraba dɔ k'o dɔ kɔni kɛra dɛ terrain fila k'olu kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ terrain tɔ kelen dɔ o fanga bɛ mɔgɔw la kosɛbɛ ko tɔ kelen dɔ ko o kɔni ye donta terrain ye ko ni terrain fila ninnu kɔni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'a kɛra sababu ye kama 32 ka olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ne la ni ka ma 80 ani kɔ ka olu sɛbɛkɔrɔ jogi jate fɔlɔ minnu bɔra a yira la k'a fɔ lakanabaaw minnu wele ko sapeur pompier ko maa 100 ani maa 50 k'olu bɛ wulikajɔ la nin waati na walasa ka se ka maaw kɔni jatew ka a sigi sen kan n'an bɔra an bɛ taa italikaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ min ye jikan kurun kasaraba dɔ kɔni kɛra jɔfranje in kɔnɔna la min kɛra sababu ye ka maa 47 k'olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ne la ni ka maa 80 ka olu sɛbɛkɔrɔ jogi ko wulikajɔ bɛ sen la walasa ka se ka nin ko nin ka jateminɛ kosɛbɛ bawo sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ minnu bɔra a yira k'a fɔ ko nin bɛɛ ye taamadon ye an bɛ minnu wele ko migrant wa n'an bɔra an bɛna fɛ farafinna kɔnɔna la an b'a ladɔn k'a fɔ RDC jamana a yira la k'a fɔ min ye Emmanuel Macron n'o ye Faransi jamanakuntigi ye ko ale kɔni taama daminɛ farafinna gun kan k'a y'a daminɛ ni jamana kɔfile na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko cɛ min filɛ nin n'o ye Faransi ale jamanakuntigi ye ko a kɔni sera Congo nka ma jan maa caman ye dɛ ko jɛkulu caman de bɔra k'u ka nisɔngoya ye taamaw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa ko sɛbɛnfura b'u bolo sɛbɛnfura min a sɛbɛn bɛ minnu kan Macron ale ye mɔgɔ fagala de ye Poutine ale bɛ maaw ni kisi o tuma wulikajɔ bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Faransi ale lasigiden so yɛrɛ k'ale kogo ka olu kɔni sɛkɔrɔ kari ni jamana kɔfile in kɔnɔna la ale bi min ye Emmanuel Macron ye ko a y'i kunda min ye Gabon jamana kan bawo ko lajɛrɛba dɔ bɛ yen n'a wele ko Sommet Gabonkaw fɛ yen a yira la k'a fɔ ko a kɔni sera Gabonkaw fɛ yen an don min ko bibi na alamisa don na a bɛ Gabon jamana kɔnɔna la ko nka ko wulikajɔw fana kɛra Gabon jamanaden caman de fɛ k'a yira k'a fɔ ko ni maa kɔfile nana ko jamana kan ko a ma jaw ye bi a ma jaw ye sini o tuma ko n'i y'a da olu yɛrɛ ma yɛrɛ ko a sen kana ye ni lajɛrɛ in kana kan an karamɔgɔ an ye kunnafoni sɔrɔ jamana kɔkɔ la mɔgɔ wɛrɛ tun ye nin ye. An bɛ dugawu kɛ fɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o da ka di an ka jamanaw diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen la ala k'o sabati jamana ninnu ala k'u basigi an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni fara ɲɔgɔn kan Umu Danbele fɛ Mohamed Samake anw de tun bɛ yan sini aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kosɔn ka Siri Kulubali ale bɛ taama na